danaya segin a minɛ kɔnɔ. A tile mɔgɔw, u y'a faamuya, a y'u waaju, wa u dusukun sabatira Ala ko tiɲɛ kan. U ye Ala ko tiɲɛ minɛ a sɛbɛ sɛbɛ ra, ko hali suruku tun tɛ ba minɛ Umaru ibnu Abdulaziz tile la, ko suruku tun tɛ ba minɛ. Ɔ bɔn, ni silamɛya min ka laɲini de ye nin ye, danaya ka na hali kungo kɔnɔ daabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, danaya ka na hali so kɔnɔ daabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ, hata suruku ni ba olu ni ɲɔgɔn cɛ, o silamɛya diinɛ kɔnɔna mɔgɔ dɔ man ka kɛ janfanci ye, o man ka kɛ namarakɛla ye, o man ka kɛ yurukuyurukukɛla ye. A tɛ yan, wari bɔ sisan i k'a di dɔ ma, a ka taa i mago ɲɛnabɔ ka na. A bɛ ale yɛrɛ bɛ taa, ale bɛ taa kɛ a tɔgɔ bɛ di fɛn wɛrɛ ye i ka o ci kɔnɔ, sabu ale bɛ taa da min fɔra dɛ, ale bɛ taa fɛntigi juger de k'a wajibiya f'a ka dɔ bɔ a la, walasa ale bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka bila a kun cogo min na. Nin ye danaya ye. N'a sɔrɔ ko danaya bɛ yen, n'i taara n'i ye fɛntigi négocier, n'a ye dɔ bɔ a la, warimisɛn min tora, i kan ka segin ka na d'a tigi ma de, walima n'a donna da min fɛ, i kan ka na fɔ a tigi ye. A bɛ fɔ o de ma ko danaya. Mais e b'a ɲini k'a bila i yɛrɛ kun. Caman bɛ yen bi, olu bi ciw ni fɛnw na, jamana ka ciw la. Ni jamana ka ci bilara dɔrɔn, hali dumuni tɛ fura sɔrɔ i bolo ko in ye jamana kanu ye, ko ninnu bɛ ninnu ye jamana baarakɛlaw ye dɛ, n'u wulila hɔn, ninnu kɔni, ninnu ye jamana kɔni ka baara tiɲɛ don, jamana baarakɛlaw don dɛ. Mais min bɛ k'a sɔrɔ, min bɛ k'a tigɛ k'a yuru k'a jigin pɔsi kɔnɔ, aa, o ka bon dɛ, o niyɔrɔba bɛ ko in na dɛ. N y'a mɛn sisan kumaw na k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ, Mali, an ka jamana in y'a diya dɛ. Faama si ma na Mali kunna, Ala ma faama si di Mali ma fo a k'a sɔrɔ min b'a te da Ala ye dugu la. Kabi Mali bilara, kabi Mali y'a ka indépendance ta fo ka na se fɔ bi ma, président o président tɛmɛna Mali la, a bɛɛ ye silamɛ ye, a bɛɛ ye silamɛ ye. Bon, Ala ye nin koba ninnu, koba ninnu de kɛ jamana in ye. Mais n'i y'a lajɛ hali bi, yurukuyuruku min bɛ o jamana na, o ka bon ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ ta kan. Kabako don, i tɛ se k'a faamuya quoi. An ka diinɛ min n'an bɛ k'a fɔ an nɛn na, n'an bɛ k'a fɔ an da la, i tɛ se k'a faamu. O de la an bɛ min fɔ faamaw ye dɔrɔn, kuma kuntagala surunyana, an b'a f'u ye k'u ka siran Ala ye. Jamana min ni Ala ye a ɲɛmɔgɔya kalifa u la bi, ni Ala ye jɔyɔrɔ di u ma, u ka jɔyɔrɔ in kɛ k'a ɲa. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye bagankɛla ye, wa lahara a bɛna ɲininka dɛ a ka jamana maracogo la. Société dɔw bɛ Mali la yan, miliyari 400 ani kɔ, aw miliyari 4000 ani kɔ, olu de y'a a dun jamana in kɔnɔ yan. N y'a mɛn, jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di? Fantanya bɛ ɲini ka maaw faa, dɔw bɛ yen u tɛ ka dumuni sɔrɔ. Alimami nana, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hakili ɲuman di an ka faamaw ma, Ala ka hakili ɲuman di u ma, Ala ka hakili ɲuman di population yɛrɛ ma, Ala ka hɛrɛ jidi an kan. Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn, kuranna bonya kosɔn. Sɔli ala rasul. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا أولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا أنت خير الرازقين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله كرام الكاتبين وإمام المرسلين صلوات الله إلى المنصور محمد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسانه إلا يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا وما يرجعون. ومن نعمره ننكسه في خلقه فلا يعقلون. وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واحكموا بينكم بالعدل إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع أو يزيد في خلق من يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bade alisilamɛw, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. An bɛ tagaɲini kɛ Ala fɛ a k'an kisi ka bɔ sitanɛ dangalen tɔɔrɔ ma. Sitanɛ min n'a kɛra faralakɛlufɛn ye ka bɔ Alahu subahana wa taala ka hinɛ la fo ka se alikiyama jɔn don ma. Sitanɛ min n'a kɛra yɛrɛdɔnba ye Alahu subahana wa taala ka kumakanw labatoli la. Sitanɛ min n'a ye dan sago Alahu subahana wa taala ka kumakanw kan, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma. An b'an sinsin ni dayɛba masa ye, Ala min ye ko daminɛ n'a bɛ ko laban. Ala min sɔnna bi dugu ka jɛ ne ni aw ɲɛna k'an ye bi jamakulu ɲɛnamayataw ɲɛna. An b'a ɲini Ala fɛ bi ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fana fara an siw kan. An b'an sinsin ni Ala tɔgɔ ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye. Ala subahana wa taala min ye alikiyama jɔn don hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. Ala ye hinɛ minnu labɔ k'a di bani hadamadenw ma kaba k'a tɔgɔ da ko Arahman. Ne Arahman ta k'a lajɛ, hinɛ caman b'a kɔnɔ. Ala ye hinɛ minnu kɛ bani hadamadenw ye diɲɛ na yan, a ma silamɛ b'o la, a ma kafiri b'o la, a ma musiriku b'o la, a ma dantanfɛn foyi b'o la. A y'an bɛɛ lajɛlen jɛ hinɛ min na, a y'o de tɔgɔ da ko Arahman. Ka tila ka cɛba dɔ ci, cɛba min n'a ka di Ala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan, ka sɔrɔ ka kuma kɛ ka bila k'a fɔ wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A ye cɛba in ci, a tilara k'a fɔ cɛbaw ma ko m'i ci foyi kama f'i kana kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. O de ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. O kama an ka ko daminɛlen kɔfɛ ni Ala tɔgɔ ye, an bɛ nɛɛmɛ caman ɲini Ala fɛ a k'o jidi Alakira ba Muhamadu kan sallallahu alaihi wasallam. I komi dalayirutigi ye an yamaruya cogo min, bari fasamantiya minnu fɔla Alakira ka sɔli la sallallahu alaihi wasallam, n'i donna dalayiru kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wasa kɛ. Dalaɲɔgɔntigi y'a yira k'a fɔ ni maa min sɔlila ala kira kan siɲɛ kelen jumadonya fɛ, a ko ala n'a ka mɛlɛkɛw olu bɛ jɛ ka sɔli e kan siɲɛ 10. Ala sɔlila maa min kan, aa, fɔ n'i ye juguman kɛ dɛ, n'o tɛ ala sɔlila e kan k'i to cogo min, n'i sara o cogo la, i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. An b'a ɲini ala fɛ, ala k'an ka bato kɛlenw minɛ. A ko ni maa min sɔlila ala n'a ala kira kan siɲɛ 10, a ko ala n'a ka mɛlɛkɛw na jɛ ka sɔli kan siɲɛ 100. Sɔli siɲɛ kelen ala n'a ka mɛlɛkɛw fɛ, baraji min b'o la, dan t'o la, kuma tɛ o siɲɛ 100 ma. O kama muminu, a ye sɔli caya ala kira kan. Ɔ, kuma lasurunya la, ko ni maa min sɔlila ala kira kan siɲɛ 1000, ko ala subahana wa taala ye layidu ta o tigi ye. Nka sɔli in bɛ kɛ fɛn damadɔ kɔfɛ. Sɔli kan ka n'a sɔrɔ fɛn damadɔ bɛ yen, olu dilannen don. O dɔ ye jumɛn ye? Ala ye farida minnu fɔ k'an k'olu kɛ, a ka sɔrɔ i y'o faridaw matarafa. O dɔ ye jumɛn ye? Ala ye dan sigi kiti minnu na k'a fɔ a kana nin kɛ, a ka sɔrɔ i yɔrɔ ma janya ka b'o la. Ni fasamandiyaba in bɛ na olu de kɔfɛ. N'o tɛ, n'i sira ka sɔli ala kan, ka tile ka sɔli ala kira kan, n'a y'a sɔrɔ e tɛ ala ka faridaw seli k'a dafa, i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn. Ne ye seli fana seli bi, i tɛ lansara seli. N'i ye fitiri seli fɔ sini sɔgɔma, ala mago t'o tigi la. N'i ma ɲa, i bɛ ala ko kɛ, i b'a kɛ k'i tilen de, o de ka di ala subahana wa taala ye. O fasamantiya fɛn fɛn fɔla, ala ko bɛɛ, alabato fan bɛɛ, faama ko fan na, fasamantiya fɛn fɛn bɛ ka fɔ a la, n'a y'a sɔrɔ e tilennen tɛ ala ye, i t'a kelen sɔrɔ. Dɔnnibaaw de bɛ n bɛ, u tɛ nin yɔrɔ fɔ maaw ye. Ni fɛn min nana dɔrɔn, nin ye laharama kalo ye, n'i y'a kɛ tan, ala b'i ka jurumu in yafa. Nka ala kan tɛ maa min ma, maa min ye jurumu kɛ, o ma yafa ala fɛ, i tilara ka taa jurumu wɛrɛ kɛ, i yɛrɛ y'a dɔn i ma ala yafa deli dɔ in na, ala kan t'o tigi ma dɛ. Fasamantiya fɛn fɛn bɛ ka fɔ ala subahana wa taala, ala bɛna an sara fɛn minnu na, olu de ko don. N'i m'i tilen ala ɲɛ, i t'a sɔrɔ. N'i ma hinɛ maaw la, i t'a sɔrɔ. N'i ma maaw bonya, i t'a sɔrɔ. N'i ma sabali maaw kɔrɔ, i t'a sɔrɔ. Bari ala de ye nin fɔ. Fasamantiya ninnu, ala b'a di mɔgɔ de ma. Ala ye yafa fɔ ka d'a ka hinɛ de kan fana, ka fɔ a bɛ yafa maa ma min ka d'a ye. Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ko inna allaha la yaghfiru man yashraku billah wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha inda rabbi. A ko maa min ye fila fara ne ala kan, n ti yafa o ma. N'i sara kɔni, n ti yafa i ma. Ala de y'o fɔ. Ɔ, kɔfɛ sisan, a ko wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha inda rabbi. A ko kɔfɛ sa, mɔgɔ tɔw la ani jurumu tɔw la, n bɛ yafa maa ma, maa min ye ne ala ja. O b'a yira ala bɛ yafa maa ma ka hinɛ maa la, maa min sɔnna ka ala bato a seko n'a damayira la. Ala ka lajarabiw bɛ yen, mɛ o kana kɛ sabu ye. Maa dɔw yɛrɛ bɛ yen bi, u bɛ ban ka ala bato. Mun na? Ko ala ma wari d'olu ma. Maa dɔw bɛ ban ka ala bato ko ala ma se dɔ d'olu ma. Ala ka nɛɛma minnu n'a y'u da diɲɛ kɔnɔ yan, ala y'o de fɔ, a ko mumini ka kaso don diɲɛ ye. Tant que bani adamaden, i nana diɲɛ na, i mana fɛn fɛn ye diɲɛ kɔnɔ, i jija o ka k'i ma waaju ye. Kana nata fɛnba ninnu nɔfɛ. Ala ye fɛn ninnu da k'a ka kan bɛɛ la. A ye silamɛ da k'a garisɛgɛ don a la, a ye kafiri da k'a garisɛgɛ don a la, n t'a si la yɛrɛ, a y'o fana da k'a garisɛgɛ don a la. A ye tɔgɔ min da o la, o de ye arahmani. Donc badenw, a y'a janto nin yɔrɔ in na. O kama an ka dɔnnibaabaw kuma la, n'o ye ijma al ulama, u ye ladilikan damadɔ fɔ maaw ye k'a fɔ an k'an janto o la. A ladilikan fɔlɔ ye jumɛn ye? A ko man arada mu'nisan, a ko ni maa min mago bɛ ɲumanya la k'a kɛ, wali i mago bɛ ɲumanyakɛla la, k'a fɔ e mago de bɛ maa la min bɛ ɲumanya kɛ ka se k'o y'i ɲɛ la, a ko fallahu yakfihi. Maa min mago bɛ ɲumanya la, wali mago bɛ ɲumanyakɛla la, ala m'a se den ma, a ko fallahu yakfihi, ala b'o tigi bɔ. Bari ɲumanya fa ye jɔn ye? O ye ala subahana wa taala de ye. K'a dɔn karisa tɛ ala bato, k'a dɔn n ye min fɔ karisa ma sɔn a ma, k'a dɔn karisa ye tɔɲɔlikɛla ye, namarakɛla don, jɛnɛyakɛla don, ka ba ka fiɲɛ d'a ma, a ka fiɲɛ sama, ka ba ka kɛnɛya d'a ma, ka se d'a ma yɔrɔ min ka d'a ye, a bɛ taa yen, ka ba ka nafolo d'a ma min ka d'a ye, a b'o kɛ. O ye ɲumanya dan ye. Walahi, n'i ma ɲi, i tɛ se k'o kɛ. O kama ala ye ni zana da fil Qur'an. Ala ko sanji min filɛ n'ale ala b'a di adamadenw ma, a ko n'a y'a sɔrɔ san o san ko ala de tun bɛ sɛnɛ kɛ, ko nin sanji bɛ danfɛn dɔ bolo k'a k'a di ala ma, a ko san dɔ tun bɛ kɛ, ale ala tun tɛ sɛnɛ kɛ. Ala de ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ. O b'a yira n'i mago bɛ ɲumanya la, i bɛ kuranɛ ta, i bɛ ala ka kumakanw lamɛn. I bɛ gɛrɛ Ala ka kumakanw la, i b'u lajɛ. Bari Ala ko ale faralen don jɔnniw kan, o ye sabalibagaw ani ɲumankɛlaw. I mana ɲumanya kɛ diɲɛ kɔnɔ cogo o cogo, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Bari Ala ye fɛn dɔ da bani hadamaden dusukun na, o ye keleya ani hasidiya. O yɔrɔ bɛ hadamaden bɛɛ la. Mɛ fɛn jumɛn man ɲi? Ka maa dɔ hasidiya ko Ala ye hɛrɛ dɔ k'a ye, o man ɲi dɛ. Nka ka keleya maa dɔ la, karisa ye nin kɛ Ala ko la, misaliya la, karisa ye nin kɛ Ala ko la, fo ne fana ka nin kɛ Ala ko la, o bɛ bɛn. Ala yɛrɛ y'o fɔ Kuranɛ kɔnɔ, Ala kira la sallallahu alaihi wasallam, a ko wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A ko a ye ɲɔgɔn kɔngɔma alijinɛ ɲinini la, a ye ɲɔgɔn kɔngɔma Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a jogobaw ladegeli la. Ala subhanahu wa taala de y'o fɔ. Nka ka karisa hasidiya, Ala ye nin k'a ye, n tɛ fɛ o ka kɛ, a o ko bilalen don ni fɛn min cɛ sisan, o ye Ala de ye. Bari karisa ma k'a yɛrɛ, karisa m'a yɛrɛ da, e m'i yɛrɛ da, Ala de y'aw bɛɛ da k'ale suganti k'a k'a ye. Kama n badenw, an ka janto in na. A ko ni maa min mago bɛ ɲuman na wali ɲumanyakɛla la, a ko Ala b'o tigi bɔ. Dɔnnibaabaw de ye nin fɔ, radiyallahu anhum ajma'in. A filanan, a ko waman arada sɔhiban. A ko ni maa min mago bɛ baroɲɔgɔnya la, i mago bɛ maa la min b'i ɲɛnajɛ, i mago bɛ fɛn la min b'i bilasira, i mago bɛ fɛn la i ni fɛn min n'a bɛ ɲa ɲɔgɔn bolo Ala subhanahu wa taala ka sira kan, a ko fal qur'anu yakfihi. A ko Kuranɛ wasara o tigi ye. Maa min mago bɛ teri la, maa min mago bɛ baroɲɔgɔnya la, a ko Kuranɛ wasara o tigi ye. O kama maa min bɛ Kuranɛ kalan k'a caya waati bɛɛ, i b'a sɔrɔ ɲɛnafin tɛ k'a tigi la. O waati bɛɛ, i b'a sɔrɔ a ka lemaniya jidilen don ka taa fɛ. Waati bɛɛ, i b'a sɔrɔ a ka Ala ɲɛsiranɲɛ, o jidilen don ka taa fɛ. Maa min bɛ Ala kumakanw kalan. Bari n'i ye Kuranɛ ta suratu Fatiha la ka na Nasi la, foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ Ala ma min fɔ. A ye siran ne Ala ɲɛ, ne Ala de bɛ yen, n m'aw da foyi kama, a ka ne Ala bato. Ni maa min ye ɲuman kɛ, i bɛ sara ɲuman na, n'i ye juguman kɛ, i bɛ sara juguman na. A bɛɛ bɛ Kuranɛ de kɔnɔ. A tilala ka nabi ɲuman tɛmɛnlenw ka baro bɔ an ye, nabi ɲuman minnu n'an m'u ye, an bɔnna m'u ye. A y'o nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen ka baro bɔ an ye. Mun kama? An ka se ka ko dɔ ye, an k'a dɔn k'a fɔ an dɔrɔn ma na diɲɛ kɔnɔ, maa dɔw tɛmɛna ka kɔn an ɲɛ. Wa Ala ye seba da dɔw ma, se minnu n'an m'an si kɛ, an t'a se sɔrɔ, Ala y'o da dɔw ma. Misal, Suleiman alayhi salam, masa Sulemana, Ala ye diɲɛ mara d'ale ma. Ni masa Sulemana kun wulila n'a bɛna voyager diɲɛ kɔnɔ, i bɛ taa ɲɔgɔmɛw ni sow ni faliw de sɔrɔ a bolo. A bɛɛ donnen don fɛn jumɛn na? Sanu ani jama ani lulu ni marijanu. O waati wari ninnu kun tɛ yen. Bari o waati olu ka nafolomafɛn ninnu kun ka girin n'an ka bi nafolomafɛnw ye. Bari olu tun bɛ fɛn falen ni fɛn jumɛn ye? O ye sanu kulukutu ani jama kulukutuw de ye. Nka n'i ye jama kulukutu kelen sɔrɔ bi diɲɛ laban in na, i bɛ kɛ milliardaire sugu bɛɛ ye. Donc an ka sɔrɔ a tɛ hali surunya olu ta la. Nka i ka da la k'a fɔ u ka sɔrɔba in, a m'u ɲinɛ Ala kɔ dɛ. U ka sɔrɔba in, a m'u dɛsɛ ka Ala bato. U ka sɔrɔba in, a m'u hakili bɔ Ala kɔ. U ka sɔrɔba in, a ma foyi b'u ka limaniya la. O kama fɛn min ka gɛlɛn jɔn yɛrɛ ka ko la, adamaden ka ko la, fɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn bɛ yen k'a ka gɛlɛn? O de ye jɔn ni Ala cɛla ye. Ala y'an da dakuruɲɛ kelen, a ka a ko wama kalaktul jinnu wal insu illa liyabudun. A ko jinɛ ni hadamaden, ne m'aw da foyi kama dɛ, a ka ne Ala de bato. Ma uridu minkum min rizq wa ma uridu minkum an yut'im inna Allaha huwa razaku zu quwwatil matin. Ala de ye nin fɔ Kuranɛ kɔnɔ. A ko baw da kana dabalo ɲini na, n m'i da kana k'i kana maaw labalo. Ne Ala yɛrɛ ye garisɛgɛ carilen caman tigi ye. N y'i da kana fɛn min kama, a ye ne Ala bato, a ye kumakanw labato, a ka tugu n ka kiraw kɔ. Ala subahana wa taala kumakan de ye nin ye. Donc kabi ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min ka gɛrɛ Ala ka jɔ kan, i balikuyalen kɔfɛ, Ala ka farida, i b'olu de ɲini k'u dɔn. An bɛ seli minnu kɛ, an bɛ sun ni jaga minnu bɔ, hiji bɛ cogo di, i k'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ dɔn. Nin de ye wajibi ye. Wa n'a fɛn o fɛn se kɛra i ye, i k'a kɛ fana. Silamɛya la, nin de ka gɛlɛn. A filanan, i kana don foyi la f'a ka sɔrɔ i ye Ala subahana wa taala ka kiti don a la. Kana foyi kɛ f'a ka sɔrɔ i ye Ala ka kiti don a la, i ye Ala kira ka taasira don a la. N'i ma se k'o dɔn dun, a ko falyas'alul ulama. N'i ma se k'a dɔn, maa minnu b'a dɔn, i b'olu ɲininka, o de ye dɔnnibaaw ye. K'a fɔ karisa, ne bɛ fɛ ka nin kɛ, Ala ka kiti ye jumɛn ye nin na? A bɛ bɛn wa, a tɛ bɛn? Ninnu de ye adamadenya la fɔlɔfɔlɔ, fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'an kan k'a ɲini. Bari ni Ala ko tɛ yen, maaya tɛ yen. N'i y'a mɛn Ala ko, n'i y'a mɛn maaya, a sirilen don fɛn min na, Ala ko de don. Bari Ala de ko kan'i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ, Ala de ko a kana ban maaw ma k'u fa, Ala de ko kana maa hasidiya, Ala de ko an ka ɲumanya kɛ maaw ye, Ala de ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na. I bɛ nin sɔrɔ diinɛ jumɛn la ni nin tɛ? Mɛ fɛn min ye kabako ye, o de ye diɲɛ laban in na, tɔgɔ mun b'an ka diinɛ la ani an ka diinɛ ye an yamaruya an ka fɛn minnu kɛ, i bɛ taa sɔrɔ o kɛwale bɛ diinɛ wɛrɛ maaw la, mɛ anw yɛrɛ minnu bɛ diinɛ na yan, anw tɛ ka se k'o kɛ. O de ye kabako ye. N'a fɔra k'an ka seliba in bɛɛ kɔfɛ, n'a fɔra an ka farida matarafali in bɛɛ kɔfɛ, n'a fɔra an ka san o san sun bɛɛ kɔfɛ, n'a fɔra e kɛlen ka wari bɔ ka taa hiji la, o bɛɛ kɔfɛ, k'e taara jɔ k'i ka nin si ma se k'i latɛmɛ awa siratu la, o y'a kɛlen problème ye. O kama ne jɔ o jɔ juma la, a bɛ fɛn min fɔ aw ye, badenw, an dɔnna kaban k'a fɔ an ye silamɛ de ye, kan'a kɛ musala kama. An dɔnna k'a fɔ an ye Ala ka jɔn de ye, k'an bɛ ka Ala de bato. I bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ, a kɛ. Kana f'i bɛ Ala ko kɛ politiki la bilen dɛ, sidoba ɲini, kana f'i bɛ Ala ko k'o ye. Ala ko kɛ i dusukun na, a jɛlen, i komi Ala y'a fɔ an ye cogo min. Bari sara bɛ fɛn min na, sara ɲuman na, o y'o de ye. Batow la sɔn hɛrɛma ye bato jumɛn ye? Maa min ye Ala bato a kɔnɔ jɛlen, a m'a kɛ foyi kama fo n'a kɛra ko Ala de ko an k'ale Ala bato, o de bɛ nafaba sɔrɔ a ka bato la. Nka mɔgɔ caman bɛ taa seli alimamiw kɔfɛ bi, a caman bɛ sidoba ɲini na dɛ. N ka taa seli jama fɛ yaasa ni n sara n su ka don, o de y'a caman ye. Nka ka se k'a ɲɛɲini k'a dɔn sariya yɛrɛ ye mun fɔ silamɛya kan, silamɛya yɛrɛ a bɛ labato cogo di, Ala ko bɛ labato cogo di, o de ka dɔgɔ an fɛ yan. Waatiw tɛmɛna, sisan microditigiw bɛ ka yala, cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw ani jeunes bɛ t'u ɲininka silamɛya jɔsen ye joli ye, silamɛya yamaruya ni joli ye, kalimatu shahada a bɛ fɔ cogo di. N'i y'a dɔw kumakan mɛn, i dabali bɛ ban. Mɛ n'i y'a ɲininka k'e tɔgɔ, n'a m'a fɔ Muhamadu, a b'a fɔ Abubakar. Fɛn min b'a jɛ, o de y'an ka silamɛya ɲɛɲinini ye. Diinɛ in, an k'a ɲɛɲini. Bari maa o maa donna ko la ko maa tɔw b'a la, i tɛ nafa sɔrɔ a la. Mɛ ko o ko n'i y'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ka sɔrɔ ka don a la, i bɛ nafa sɔrɔ o ko la. Silamɛya diinɛ ka kan ni ɲɛɲinini ye bɛɛ, a ka kan bɛɛ la k'a ɲɛɲini. Bari silamɛya diinɛ nana de a kɔnɔ jɛlen basi. Dinul islam khalisu, silamɛya diinɛ ye kɔnɔjɛlenya diinɛ de ye. O de kama Ala ko k'an ka ɲumanya kɛ diinɛ wɛrɛ maaw ye, hali maa minnu tɛ silamɛya diinɛ in na. Ala de y'a fɔ. Wa a tilara k'a fɔ ko bɔnɛ ni halaki bɛ maa ye, maa min y'a sigiɲɔgɔn tɔɲɔ k'a sɔrɔ silamɛ tɛ, janko silamɛ don. A ko bɔnɛ ni halaki bɛɛ b'o tigi ye. Nin yɔrɔ ninnu de kan k'a yira anw na k'a fɔ silamɛya diinɛ, hinɛ bɛ sɔrɔ ale fɔlɔfɔlɔ de la. Ni silamɛya diinɛ tɛ yen, ɲumanya tɛ yen. Ni silamɛya diinɛ tɛ yen, maaya tɛ yen. Bari an ka hinɛ ɲɔgɔn na, an ka ko to ɲɔgɔn ta la, an ka yafa ɲɔgɔn ma, ka Ala ka diinɛ ɲɛɲini, o bɛ sɔrɔ silamɛya diinɛ in de la. O kɔfɛ, dɔnnibaabaw ko u ka dakuruɲɛ sabanan, a ko waman arada waizon, a ko ni maa min bɛ fɛ ka waaju, i mago bɛ waajuli fɛn na, e bɛ fɛ de e yɛrɛ ka waaju, i ka Ala ye, ka Ala subahana wa taala dɔn, a ko falmawtu yakfihi, a ko saya b'o tigi bɔ dɛ. Maa min bɛ fɛ ka waaju, waaju bɛɛ dan ye fɛn jumɛn ye? O ye saya de ye. Waajuli bɛ dan saya la. Maa maa ka waajuli tɛmɛna saya kan, i ma b'o tigi la. Ni min ma bɔ a la, a b'i fili dɛ. Maa maa ko saya, k'ale yɛrɛ tɛ siran saya ɲɛ bilen, saya ma se k'ale waaju, saya bɛ kɛ ale bɛ to yɛlɛ de la, i ma b'o tigi la. Bari fɛn jumɛn ye kabako ye? An bɛɛ sigilen filɛ sisan, Ala ka latigɛ de b'an bɛɛ ɲɛ. San wɛrɛ ni ɛri, a bɛ jɔnni sɔrɔ balo la? Jɔnni b'i ta dɔn? Ala de b'a dɔn. Salon ani caman y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ, bi a dɔw bɛ min? Saya wasara jɔn bɛɛ ma wajuli. Nka ni saya ma se ka maa min waaju, i bɛ yɔrɔ majanya o tigi la. Bari Ala ye maa dɔw da k'u kunna goya ka ban k'a sɛbɛn u kan. Ni kunna goyalen don, n'a sara dɔrɔn, a bɛ taa tasuma kɔnɔ. Ala y'o maaw da. Ala kira ko ale bɛ n'i kɔ don ka fɛn ba fila de to an bolo. A ko nin fɛn ba fila bɛɛ bɛ wajuli kɛ. A ko nka fɛn kelen bɛ yen, o bɛ kuma, fɛn kelen bɛ yen, o tɛ kuma, nka bɛɛ bɛ maa waju. Ɔ, fɛn fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'a bɛ maaw waju, n'a bɛ kuma, o de ye alikuranul karim, huwa kalamullah. Ala subhanahu wa taala ye kumaba minnu fɔ Ala kira ye k'a ka n'a fɔ an ye, o de bɛ kuma ka maaw waju. Kuranɛ de bɛ kuma don o don. A b'a fɔ silamɛw ma: ittaqullaha, ittaqullaha. O bɛrɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ, a ka ca. Ka tila k'an lasu ka kɛ ɲumanya kan, ka seli kɛcogow ɲɛfɔ an ye, ka Ala subhanahu wa taala sɔrɔ cogo ɲumanw ɲɛfɔ an ye, o bɛ maaw sama ka na Ala ko ma, wa a bɛ maaw waju. Kuranɛ kalan o kalan k'a kɔrɔ fɔ, a bɛ maaw hakili jigin Ala la, wa a bɛ dɔ fara maaw ka Ala ɲɛsiranɲɛ kan. Ɔ, fɛn filanan min bɛ yen n'a bɛ maaw waju, n'a tɛ kuma, o de ye saya ye, al-maut. Ala y'o layidu ta kuranɛ kɔnɔ. A ko: kullu nafsin za'iqatul maut. A ko ni kelen kelen na, a bɛɛ bɛ saya nɛgɛ nɛgɛ. Ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ. A ko bɛɛ b'a nɛgɛ nɛgɛ de, a ti pan maa si kunna. Ka mɛn, ka mɛn, ka mɛn, e ma sa, walahi, i si ban kuma ma se. O denmisɛnnin joli joli y'a ka moto ta ka bɔ so, n bɛ taa ci la ka na, o su nana so kɔnɔ. O maa joli joli y'a fɔ a maaɲɔgɔnw ɲɛna k'a fɔ a k'an bɛn, Ala ka sini yira an na, u taara o kunu ka dɛsɛ. Maa joli joli y'a ka da sɔgɔ k'a fɔ fajiri fɛ i k'an wuli, u taara da kari ka bɔ o da la. Saya de bɛ maaw waju nin cogo la. Maa tɛ kuma dɛ, a t'a fɔ karisa natɔ don, wa a bɛ taa, a t'a sara maa la fana. A sigilen, a bɛ bali min na dɔrɔn, a bɛna kelen ta ten ka bɔ aw cɛ. Ninnu wasara wajuli, saya wasara danfɛn bɛɛ lajɛlen wajuli. Ni saya ma se ka maa min waju, kabako dan don dɛ. Bari Ala de ye saya da k'a yamaruya, ka tila ka nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛn k'a d'a ma. Ni maa min ka waati sera, a bɛ t'o tigi, o tigi faga. O kama, Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ka taama la, n'o y'a ka sanayɛlɛ ye, maa min na n'a yɛlɛla ani Jibirila ka taa sankolo la, u taara se yɔrɔ dɔ la, u taara cɛ dɔ sigilen sɔrɔ yen. Mɛlɛkɛ de don, o de ye mɛlɛkɛ ni mawutu ye. Ala ye min yamaruya n'a b'an bɛɛ ni minɛ. U taara sigilen sɔrɔ, a ɲɛ kumunen don. Ala kira ko: e dun sigilen don, munna i ti yɛlɛ? A ɲɛ kumunen don, a ma kuma. Ala subhanahu wa taala y'a yamaruya, a ko: ne ka kiraba nana, n'i ma sɔn ka yɛlɛ, n b'i kunna goya. A ye yɛlɛ min kɛ, n ba dɔn, a b'o dɔn. A ko de ko ihi, o kɛra bannen. A ye ɲɛ kuma a nɔ na. Ala kira ko min ma: ya Ala ka jɔn, mun de kama i ti sɔn ka yɛlɛ f'i ɲɛ kumunen don waati bɛɛ? Ala t'o fɛ dɛ. A ko: ya Rasulallah, ne ɲɛ kumunen don, n ti yɛlɛ mun kama? Bari Ala ye ne bila baara dɔ la, baara kabakoma ba, baara min n'a ka gɛlɛn. N'i ma ne dɔn, Ala kira, ne de ye mɛlɛkɛli mawutu ye, ne de ye saya ye. N'i ma ne dɔn, den ni ba, ne de b'u fara, cɛ ni muso, ne de b'u fara, balimaw yɛrɛ dama, ne de b'u fara, sigida la, awa, sigiɲɔgɔnya duma, ne de b'u fara, maaw ka ɲumanya kɛ, ne de b'a ban, kojugu kɛ, ne de b'a ban, maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na, u ka yafa ɲɔgɔn ma, ne de b'a bɛɛ ban. A ko ne de y'o kɛbaga ye. A ko baara in gɛlɛya kama, n bɛ taa dɔw kɛ kuma dɔw, hinɛ bɛ na mɛ, Ala ka yamaruya don, n b'a kɛ de. A k'o jɔra ne la, o de ye n kɛ tan. Donc badenw, an ka da la k'a fɔ don kelen kelen b'an kelen kelen na bɛn ɲɛ, don min n'a ka gɛlɛn. O ye don jumɛn? O ye saya su fɔlɔ ye. Ni Ala ye juma wɛrɛ yira an na, ni Ala sɔnna, an bɛ tɛmɛ ni baro in tɔ ye. Juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'a yira an na, Ala k'an sago d'a ma. An ka taabaw, Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ suma. Yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ, an b'an ka musokɔrɔbaw fo. Nin musokɔrɔba ninnu, maa ka dɔgɔ ninnu na yan, minnu ye anw baw ye, a bɛɛ ye an mamusow de ye. U nana o don na ka na tapiw bɛɛ bɔ ka taa bɛɛ ko k'a da. An ka Ala deli tɛ ninnu ɲɔgɔnnaw kana k'u bɛna baara kɛ anw ye, mɛ an taara sɔrɔ u bɛ ka baara kɛ de ko Seko Amadu bonya kama. O nana tapi minnu ko ka na yɔrɔw fura Seko Amadu bonya kama, an bɛ dugawu fana kɛ jumadonyaba in bonya kama. U ye baara minnu kɛ an'u ye wɔsi min kɛ, Ala k'a tugu u si la, Ala k'a barika don denw na, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ka saya donw kɔnɔ. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salat.